e kun taara min mira e kun bɛ min ne taara bɛ kɛ mɔgɔ sugu la depuis sɔrɔ e ni kuma fɔ k'i ka taa ni denni ye école la sɔgɔmada in na a bɛ école daminɛ bi de fa ne kun dalen don ne ma wuli joona de e taara nin cogo di mɔgɔ min bɛ taa école la e bɛ da i bɛ wuli fo 11h i y'a fɔ a ye k'ale sigilen tora fo 11h fo heure jumɛn mais o sera ale ka taga bɔlɔ minɛ ka taga yɔrɔ la a tɛ bɔlɔ minɛ ka taa yɛrɛ cogo di Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Ankurumne. Mira zoli parla sa. Ida rofunyana. Ila takan. Yenta tala de kolla. Igoli. Ni ngadu folori. Ha. No vraiment parla ere. Oh, tonale na ino fe katakania. Ai, tanti. Tan. Tan nimna takanike yo wala. Ah. Jai mata ka follow. Wallahi mata ka follow. Joy. 11h. Ansa e mata e wala. Ja ita kumare. Ubi beni bosi mutari. Tandalene dia. Ne sta shito. Tandalene. Ibaro binge sisa. Kata ko. Voilà. Yireba. Iba nyoro nasira ka willa. Nasira ka wili. Kon bi da ko nasira ka wili uru. Iga ko bi bu ni tarafo. Yame. Iga mi no be bi na won. Ambe blanc. Ai, ya kira ko udai. Ni mata da ko bi. Ni na ta irritar la kan ai ko tu folos. Musuh tidak tahu. Kira pare. Me, es que tenga sakit angkilim tekola. Ngayuron ni. Ni taran ni lang mataha. Hindi na nila dumfole kolchi. Sila benar sah. Boleh kalau orang kajak polo lah. Ih, mana nak sila benar sah. Boleh kalau kajak polo lah. Ah, je. Nalu kumila santa soro ni be kola. Mira. Ente ko ba? Akaradi. E mo ina. Biga te kola. École la cogo di école ta area hein aba e ba mati bla école la Ay abes no wala. Mira tena Sita Namdan. mira kun tiani Tan mira kumene mira ko emna takali bla ko sola. Emma taka mira bla de. kata bila wa kata mira bila de o ma mira be boka temena yɛrɛ a bɛ jɔn dɔ yan nɔ Tan ne kon kun jane kun tara sugula ne re bolonge tara bla do. n bɛ taga bila cogo di depuis dugu jɛra ne bɔtɔ de filɛ nin da fɛ o
Tan nin tɛ ɲuman ye dɛ. taa dugumala ninnu lajɛ n'a sɔrɔ a tɛ yen nɔ. nin ye mun den sugu ye. jaci la n bɛna na se problème ma. A bɛ sunɔgɔ la e bɛ se ka bɔ i kelen cogo di k'i taa ekɔli la e bɛ ekɔli dɔn yɔrɔ dɔn han Ayi. e bɛ taa cogo di e mana wuli yan Ne ala wuli a ma se ka wuli. ah mais fatigué aussi an ka taa e bɛ bɔ i yɛrɛ kelen na cogo di e bɛ yɔrɔ dɔn i bɛna t'i yɛrɛ la tunu ka ko lase ma han e bɛ yɔrɔ jumɛn dɔn a la se ka taa ekɔli la ni tuna bɛ mun fɔ i bɛ mun fɔ yan an ka taa. Tan a tɛ yen. a tɛ yen. Tan a tɛ dugu ma a tɛ so kɔnɔ. mais a bɛ taa min ni. Tan ne yɛrɛ ja tɛ ka tigɛ sa. Tan mira bɛ sɔn ka bɔ a kelen. mira bɛ sɔn ka bɔ a kelen e m'a bɔlen yan. a bɛ sɔn ka bɔ a kelen mun kuma ye bilen. Tan e filɛ min sigi o kɔrɔ an tɛ bɔ an ka taa fɛn. e kun taara min mira. han e kun bɛ min. ne taara bɛ kɛ mɔgɔ sugu la depuis sɔrɔ e ni nin kuma fɔ k'i ka taa ni denni ye ekɔli la sɔgɔmada in na a bɛ ekɔli daminɛ bi de. fa ne kun dalen don ne ma wuli joona de. e taara nin cogo di mɔgɔ min bɛ taa ekɔli la i bɛ wuli fo 11h y'a fɔ a ye k'ale sigilen tora fo 11h fo heure jumɛn. mais o sera ale ka taga bɔlɔ minɛ ka taga yɔrɔ a la. tɛ bɔlɔ minɛ ka taa yɛrɛ cogo di a bɛ to a taa ekɔli la ne y'o de f'i ɲɛna ko ekɔli de ko ye ekɔli. et puis n bɛ k'a f'i ye quoi ne kɔrɔkɛ denmuso kelen min b'a bolo nin y'o de ye a jigi wɛrɛ foyi t'a la n'anw tɛ n y'a f'i ye depuis a nana don min k'a don i sogo n'i golo cɛ i bɛ fɛ ka mun de k'i ye sisan e bɛ fɛ ne ka mun de f'i ye sisan vraiment i ka jugu quoi i ka jugu i ka jugu ka wuli dɔrɔn ka taa ni nin dennin ye ekɔli la a bɛ mun tiɲɛ. donc ne ka jugu quoi. bɔ ka taa yala. parce que ne ma taa bila ekɔli la ne ka jugu. i ka jugu. problème t'a la. a bɔlen fɛ n'a kun ok. n'o ko kun y'a sɔrɔ tugun non ne ka aladeli tɛ ko ka sɔrɔ mais problème t'a la désormais so in kɔnɔ yan a fɛnɛ ka foyi tɛ ne ɲɛsira la quoi. o tɛ kɛ so in kɔnɔ o tɛ kɛ yan. n sago tɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔni na ne sago fɛnɛ bɛ n yɛrɛ la. tant que e bɛ ne ka mara la yan nɔ n'i ye ko min ye o de bɛ kɛ. ok i b'i hakili to a la. ne fɛnɛ désormais comme ne fɛnɛ bɛ nin la a nɔfɛ kɛ ne a ka foyi de tɛ ne ɲɛsira la so in kɔnɔ yan ne se bɛ n yɛrɛ la. Tan a ne tun ka na sɔrɔ ka fɛn ninnu. i ti bɔ i ka munafiya san ma i ti bɔ n kɔrɔ n'i ka kuliya ye. n'o i ka jugu mɔ. n y'a f'i ye bina tigi bɛɛ ye ne ye a denmuso kelen bila ka na n ka hakili to a la e k'o don i sogo ni golo cɛ i bɛ na denbatigi ma. Mira na basi ma k'i la foyi ma k'i la kɔni. i y'a ye tan. ka juguya fo ka tila ka juguya yɛrɛ Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la. Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la.
Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛ lakaw ani ne balima muso lakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona business center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Manifin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ